بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة المستمعون والمستمعات. أمبل ما لما بغى سلامة شمانا مصوبمان على قفولنا كهيننا كبركة بأوما على ما هيرا كرا أنوي على كأنه صون على كأنه وسا على كأنه دمي على كأنه سترا. يا ربي دعو منو نامبو كي أني نانيو كي نامبنو كي على ما بمننا أني أوما على كنا كافر بو أنكولا أن الله ردونغ على كل هنا على كي يفوم على كي قبره نوره ويانغو كيري من على كي نغيا نمنا تاجي من على ما نغيا على كي أنستروكو في أنا توما للينصرو عربو كل كل مقام مقال doro be naka kuma kando dongo anye furuko kuma damne ado faye ango amina tunyo na ngasa wakati do tuma selendo amba fe ko nyefo awye folo parce que oyo wakati jumenye ala kiraka mantum sallallahu alaihi wasallam aslamu bijjati tasanna wakati min fe na be foma ko hijra no be damne ashura la o wakati sera ka hijra fo awye o islam ke islam muso jate beta minna kirabo makka kata madina bon fengo fe islam ke ni ba ke akasur adallu be qur'an kono adallu be alaka ka hadisa la no sabatira fa min nabara bekonoy hijra kufole me qur'an kono allah ta'ala fi suratu tawbati kono halako illa tansuruhu faqad nasarahu allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. ni ala ko silama naw mason ala kira deme danganiya nyema allah taala ala kira deme domi ni maw ya labo maminun kira kafiriye o ya labo afaso makka kono domi kira be bo flaka flanando ale fla folo flana sidina abubakar ye ala ga deme nana ma wakati min nu fla do ne me kulu wokono no garu sawriye wakati min nikra ba fa jenyonke abubakari ma kana fujuno allah ta'ala faralima an kana kadame wa hada i'lamu min allah li ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam annahu almutawakkil bi nasr rasulih ala a'da'i dinihi wa idharihi alayhim dunahu aanuhu am lam yu'inuhu. ni la doniya de ka bo ala yoro ka maula doniya ka kira ka saba la doniya ala kira ka saba ku la doniya ka fo ali allah ta'ala kira de men ko ba ali ala de bolo ali de ala kira de majugu ka kira ka ko banini no islamiya dine yiraliye obe ali ala de bolo abo ke ala kira hal ni sahaba ma de men sahaba ya de men wo o ma de men wo ali ala jole men ni ala kira de men nimeke wakati min kira ko aje nyon ka abubakar ma ako kana fojuno asro sidna abubakar sarane kafir binu no lu golembe ku nyini kafiru na lembi dokulu wodala koma amina so yorma sidna abubakar ko kirama akoni doya sengor la flesh sandro abanye ara kira ko yi kandama ako fama dannuka bi ithnain allah thalithuhuma munye ka biskiya ni cheflay ma flam ni allah ta'ala yo sabanai
e ka bisigiya ka nge jumɛn ka bisigiya ma nge foyi ko ala ka dɛmɛ mugu nafa dɔrɔn ne ni efle ala de y'an sabanan ye wa ala faralen ba an kan kana fujunu kira yi kan do sidina baka baso akun jorola ko jo ako man la tahzan kana fujunu inna allaha ma'ana ala ba an mafe wa inna allaha nasiruna ala ya anda man bagaye falan ya'lam al mushrikuna bina ala sunama kafiru tuna nyoro don wala yasilu ilaina setu bise kan la soro wa qad nasarahu allah dangane nyama ala deme ala kira deme ala aduhi ajuka wa huwa bi hadhihi al hal min al khawfi wa qillati al adadi ala be kira deme domi siran de beyo don ajinyonge sedina bakari siran me ka siran dama ala kira ka wakali ka bo ala la ali siranente wata benengo ala be kira deme domi aya soro jama manjaw ala ye ala kira deme ka soro jama manja otuma ala kira demente ma bolo koyi abe ala de bolo ala kira ka deme ate ma bolo de abe ala de bolo o deme min ala yo ledu tawbe ala kira ye fakata du kolo meleke domi fakata to domi ni mate o deme ledu talembe allah ta'ala bolo ala kira ye sallallahu alaihi wasallam o deme de bina sama sanga ni wakati be deme min ala kira la ala ka ninde ye hijra ko foli qur'an ko ni yo yere bo hijra sa ala kira boli kata madina mo aforme ka ifaso bla hijra to koro de ifaso bla wala mi islima dugu mina ko bla ibe jamana minna ko bla kata jamana werela wala ma ibe ala kuta min kan ko la hala bla kata nyishi allah ta'ala batuma hijra akera sanjume akera rabiul awwal litanifla domba kalo litanifla nabila isa bangi asan kema woro ani mugani fla san kema woro ni san mugani fla agara bora makka katu madina kharaja rasulullah kira bora makka be bo chukodi ala makshin ne majidirama wa huma be bo domme ayasro du kafiri no magangawye yarsudunahu ukelembe ka be membensiri obeka ala kira makono ka janda nye nas nora obina faga asabu sorla munfe ala kira sallallahu alaihi wasallam jebeka madommi arabi ilawwal kalokono sanke ben woro ni sam ngani fla no ye nabila isa bangini sanke ben woro ni sam ngani fla o arabi ilawwal kono mo ye domba kaloy ma ngaw ye be membensri we nyonye ke obina ta ala kira kala hala kuka nyanyini ngala obenyanyini ngala munna kira nini la ilaha illa allah muhammadu rasulullah minna lembe no ya ala kelebanjay ko kelme ko kado odun kuma adonembe umuso kuma adonembe uka jon kuma uyere gwanzambe ka nyogon jamba sanin ka tato o la ilaha illa allah muhammadu rasulullah kana fanga soro uka nyininge otigila no ye ala kira muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam manga uye nyogonye deke uka nyogonye sokono ubulo ni ko bin kumina ni jamana ba afika kuma kan nyogonye sodo bu bulo yere wolo don gwanzando tumanimbe olle faso kuma fo olbe nyon soroye komi conseil des ministres beke chomina kata nyonye ma tan fla de kuntumunendo o mo tan flain min do ye chiblat mami kubina ta nyonye ke ma tan sabana soro la kafaruka wonnana umabo tan sabana na tuma kalama utado abebo yoro mi choko jumendo ni che nyere ado kuba nyonye ke sango kanala o kamana gwanye manga osoro uye nyonye soda ele tumami mimbe soda la edala ayijo mo be ka don kelengele ma tan fla be dona na se chorba ma ako chorba ko edun vitamini ko nyame ka au bina nyonye ke na lembe fara au kan parce que ne chorba ye ni gnye yala
ko caman kɛra ɲɛna n da donna ko caman na n ye ko caman laban cogo n'a daminɛ cogo ye k'o dɔn n b'a dɔn ni nana a ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan a tɛna dɛsɛ n bolo hakilina ɲuman na ni n b'o fɔ aw ye n'a bɛ baara kɛ n'o ye a ko n y'aw ka ɲɔgɔn ye mɛn i ye ɲɔgɔn ye mɛn jeni kelen na o m'a dɔn ɲɔgɔn ye in mɛnna min na jaa cɛkɔrɔba min b'u cɛ o t'a dɔn ibilisa don sɛtanɛ a y'i yɛlɛma k'i kɛ cɛkɔrɔba don o y'a ɲininka k'ale b'o min k'a bɛ bɔ najidi ye magan jamana jamana dɔw bɛ yen ko najidikaw k'ale bɛ bɔ yen u ye ɲɔgɔn ɲɛ filɛ u ko baasi komi cɛkɔrɔba in fɔ an k'a to a ka don mangaw donna u ka ɲɔgɔn ye so kɔnɔ u donna ɲɔgɔn ye so kɔnɔ tuma min na n'u ye ɲɔgɔn ye daminɛ o ɲɔgɔn ye min ni bɛ k'o fana f'i ye suratul anfali kɔnɔ Alahu taala kumanen bɛ ɲɔgɔn ye in kan k'o kuma ɲɛfɔ an ye ɲɔgɔn ye bɛɛ tun bɛ kɛ dɛ ala m'o tɔ bɛɛ fɔ an ye a ye min fɔ an ye o ye bɛnbɛn sira ala kira ma don min a y'o de ta ɲɛfɔ an ye a ko wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khayrul makirina sadaqallahu alazim a ko e ka wakati kusuma tuma min na ni maaw bɛ bɛnbɛn siri kama maa minnu kafiriyara u ka ɲɔgɔn ye so kɔnɔ dɔw ko k'i siri k'i bila so kɔnɔ ka da tugu i da la ka da nɔrɔ fo ka to fenetiri dɔ ye i ka dumuni ka d'i ma ani ji sani ka taa s'i sa don ma n'i sara don min i ka daga na ta ka bɔ u da la dɔw ko an ka ɲaamɛ kelen ɲini ji foroko kelen ntamaro foroko kelen k'o d'a ma k'a yɛlɛ ɲaamɛ kɔrɔ ka taa n'a ye k'an ka frontière tɛmɛ n'a ye k'a bila a ka taa diɲɛ fɛ n'a taara diɲɛ fɛ n'a taara min kɛ o y'a n'a kungo ye dɔ y'o fɔ dɔ ko an k'a faga hakilimaw wulila orateur wulila dɔ ko ne ye min ye Muhamadu ko la an k'a minɛ k'a don kaso la komi fɔlɔ masakɛw tun bɛ min kɛ dɔnkilidalaw la n'i ye dɔnkili da ka masakɛ nɛni ka masakɛ dɔgɔya ka jamana dɔgɔya o tun b'i minɛ k'i don kaso la ka nɛgɛjɔlɔkɔ k'i kan i ka dumuni de bɛ ka fenêtre dɔrɔn de to kaso in na da bɛ nɔrɔlen don dumuni bɛ d'i ma o fɛ fo ka taa s'i sa don ma o tun b'o kɛ ko an k'o k'a la cɛkɔrɔba min nana far'u kan n'o ye o kɛ 13nan ye n'o ye najiri cɛkɔrɔba in ye a girinna ka wuli ko e ka hakilina man ɲi a ko maa min a y'aw ka denmisɛnninw sɔrɔ a denw a y'a musow sɔrɔ k'a ka jɔnw sɔrɔ aw jɛɲɔgɔnw a y'u sɔrɔ k'olu nalomaya ka fara a kan n'a nɛngo ɲuman ye a b'o don kaso kɔnɔ n'a y'a don kaso kɔnɔ a ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ u bɛna kaso dakari ka bɔ a da la n'u ye kaso dakari ka bɔ a da la waraba joginnen n'o seginni ka n'i kama o ka jugu ka tɛmɛ a joginbali kan o ko cɛkɔrɔba nakun k'a ye kuma ɲɛnama fɔ ko jaa cɛkɔrɔba ye ko nakun b'a la dɔw wulila dɔ ko ne kɔni ka hakilina ye min ye an ka Muhamadu an k'a minɛ ɲaamɛ kelen k'a sigi o kan jiforoko kelen ntamaro foroko kelen ka a yɛlɛ ɲaamɛ kɔrɔ ka taa n'a ye an ka frontière la n'an sera frontière dan na an k'a bila ka taa diɲɛ fɛ n'a taara min taara kɛ ye o y'a n'a kungo ye cɛkɔrɔba girinna ko e ta in tɛ hakili ɲuman ye maa min y'aw ka musow sɔrɔ k'aw denw sɔrɔ k'olu tromper k'a ka jɔnw sɔrɔ k'o tromper n'a nɛngun jɛ ye a b'o bila ka taa maa wɛrɛw kama aw m'a nɛngun jɛ in ye wa n'a y'i jɔ n'a ye kumana maaw ye k'u waaju a b'u fara ɲɔgɔn kan ka na aw bɔ a ka dugu rɔ yan ko cɛkɔrɔba nakun bɛ ko nin ye tiɲɛ ye Abu Jahali wulila k'i jɔ a ko ne kɔni ye min ye Muhamadu ko la o de ye an k'a filɛ magan kabila min bɛ yan n'o ye Kurɛshi kabila ye kabila ɲɛnama u ka ca an ka kabila bɛɛ lajɛ yɛrɛwoloden kelen kelen ta kabila bɛɛ la du bɛɛ kɔnɔ yɛrɛwoloden kelen kelen ni kungo y'a den a sɔrɔ faso bɛ wuli ka jɔ maa min ye an k'o o denmisɛn damadɔ tɔmɔ hali n'o bɛ kɛ maa 100 ye an k'u tɔmɔ n'an y'u tɔmɔ an ka muru dajɛ ka d'u ma k'a f'u ye k'u la su ni Muhamadu y'i da ka dilan kan n'a bɛna sunɔgɔ a sunɔgɔlen u ka n'i jɔ a kunna k'i koori ka npan ta ɲɔgɔn fɛ ka hi da ɲɔgɔn ye u ka npan kɛ jigin ɲɔgɔn fɛ k'a faga n'a sara a faso dan bɛɛ ye n'o ye Hashimi denw ye o dan bɛɛ ye nisɔngɔ ɲininkali ye o ja tɛna se ka farinya k'a fɔ k'u b'i kɛ Kurɛshi bɛɛ kan ko Muhamadu kelen sara
ko n'o ye nisɔngɔ ɲininkali kɛ an na nisɔngɔ de maa kelen kan don ko n'a sera o ma ko ni nisɔngɔ ne yɛrɛ b'a sara o y'o fɔ ɲɔgɔn ye yɔrɔ la sɛtanɛ cɛkɔrɔba in wulila a ye Abu Jahal ta tɛgɛ ma k'a bolo yigiyigi a ko hakilima n'a sɔrɔ hakilima bɛ ɲini magan kɔnɔ magankaw ni hakilima bɛ kan ka kɛ aw fɛ yan n'a bɛ tugu o kɔ a ye tugu nin kamalen kɔ nin de ye hakilima ye parce que ala kɛra fagali fɔra o de diyara sɛtanɛ ye u ko bɛn kɛra nin ka kuma kama ko bɛn kɛra o kɔ k'a bɛ kɛ cogo di a ko dɔwɛrɛ t'a la ni maa faga kuma fɔra o tɛ bila ka mɛn n'a bilara ka mɛn a bɛna poyi wo dɔ fɛ n'a poyira mago min fɔra a tɛna ɲa an ka dɔ bila sisan min bɛ taa npanw daja an ka dɔw bila sisan min bɛ taa denmisɛnninw tɔmɔ mana denmisɛnw tɔmɔ k'u dɔn internat na u kana fɛn f'u ye dɛ min bɛ taa tɔmɔni a kana foyi fɔ denmisɛnw tɔmɔ an mago b'aw la u k'u dɔn internat na ni dugu tilara baara bɛna kɛ tuma min n'u ye muru d'u ma tuma min o tuma u bɛ sɔrɔ ka bila u ɲɛ ka taa min bɛ kɛ a bɛ sɔrɔ ka f'u ye o tuma n'o tɛ n'a fɔra a bɛ dɔn olu hakili la k'u bɛ ka dabali min siri ko a bɛ ka siri npiya de kama n'i ye dabali siri npiya kama a bɛ minɛ npiya ma minɛ n'a sɔrɔ ala ye min labili ye sango e ko k'i bɛ ka dabali siri maa ma masa bɛ Alahu Taala bɛ maa min fɛ maa min tɔgɔ ye ko Habibullah maa min tɔgɔ ye ko Safiyullah maa min tɔgɔ ye ko Najiyullah e bɛ k'i bɛ dabali siri o kama olu y'o ka kuma fɔ ka bɛn ordre du jour kan yɔrɔ min kɔrɔ ko séance wulila ko bɛɛ ka t'i ka baara kɛ k'u bɛna bɔ Alahu Taala ye Sayyidina Jibril ci alakira ma sallallahu alaihi wa sallam a b'a ka so 1 heure tuma k'a ka wuli k'i jɔ a ka da la a bɔra k'i jɔ u ye dayɛlɛ mɔgɔ fɔlɔ bɔra ko nin ye jɔnni ye kira b'o dɔn a y'o tɔgɔ fɔ dɔ wɛrɛ bɔra a y'o tɔgɔ fɔ fo ka na se cɛkɔrɔba kelen min bɔra ko n ma nin dɔn ko nin ye sɛtanɛ de ye Sayyidina Jibril ko sɛtanɛ don ko magankaw ye bɛnbɛn siri kama sisan u bɔtɔ filɛ ɲɔgɔn ye min na nin ye u ko n'i da i ka dilan ka su in na ko k'i faga bon patron n'o ye Alahu Taala ye ko ka n'a f'i ye ni faso kɔnɔ juguya n'a bɔra ɲɛŋunun ni danpɛrɛ bɔ ni nɛni na fo ka n'a kɛ penpelenikuru ye ni faso juguya sera o ma i ka bɔ i ka t'i ɲɛma dogo fɔlɔ sani k'o wagati tɛmɛ parce que dusukun bɛ ala de bolo a ko ala jɛn'i ma i ka bɔ bi i ka taa Madinɛ nin fɔra kɛra yɔrɔ min kɔrɔ i nɛri tuma don a tɛmɛn'o yɔrɔ bɛɛ k'i sin Sayyidina Abubakar ka so la a n'a sɔrɔ datugulen bɛ a ye da kɔngɔ Sayyidina Abubakar denmuso bɛ yen ko Asma'u o bɔra a na i jɔ ka da yɛlɛ ka ala kɛra ye min kɛ a ye datugu ani vitesse bolila f'a bɔra ka bin fɔlɔ k'a fa wele a ko baba a ko ala kɛra de bɛ da la Sayyidina Abubakar ko ala kɛra ne ye nin lɛri in na lɛri min ye gasi lɛri ye kira tɛ taa maa fɛ yen o la fo koba dɔ ko nin ye koba dɔ de ye gasi lɛriw bɛ yen surafana dunnen kɔ i terikɛ donna a ka so kɔnɔ k'i da ni gasi ma ko wɛrɛ tɛ i man ka se ni ko gɛlɛn tɛ tilelafana dunnen kɔ maa y'i da sanni ka seli fana sera a b'a fini bilalen b'a fɛ a bɛ k'i yɛrɛ hakili lasigi wagati min k'i lafiya o ko ma hinɛ ghafla kana taa don i terikɛ o la ni ko gɛlɛn tɛ parce que o ye lafiɲɛ bɔ wagati ye ayiwa fajiri sera fajiri ma seli fɔlɔ fajiri kɔni sera nka sa a ma seli fɔlɔ kana don i terikɛ o la n'a sɔrɔ ni ko gɛlɛn tɛ nin lɛri saba de ye gasi lɛriw ye Sayyidina Abubakar ko ala kira ale fɛ yan nin lɛri in na ko nin ye koba ye a bɔra kana ala kira ye da la min kɛ a ko e kana ne fɛ nin la nin ye koba ye dɛ han ko koba don a ko jumɛn don a ko ala jɛnna ma bi n ka bɔ Maka ka taa Madinɛ a ko nan'o de f'i ye a ko kari n b'i nɔfɛ ala kira ko ɔhɔ k'i bɛ n nɔfɛ ɔhɔ i bɛ n nɔfɛ Sayyidina Abubakar nisɔndiya bonya ko jugu a kasira de a diyara ni ani ala kira bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a bonya ko jugu a ma tellement Sayyidina Abubakar bɛ ala fɛ a bɛ ala kira fɛ cogo min sallallahu alaihi wa sallam a ko kari n b'i nɔfɛ ko i bɛ n nɔfɛ a ko wa ne ye labɛn kɛ ne y'a dɔn nin bɛna kɛ a ko n ye ɲaamɛ jigi 2 san a maralen bɛ n bolo k'a bila yɔrɔ la n'an mago sera taali ma don min e bɛ yɛlɛ kelen kan ne bɛ yɛlɛ kelen kan ɲaamɛ jigi 2 min ni y'o san ɲaamɛ t'u gɛn k'u sɔrɔ u tɛ ɲaamɛ gɛn ka dɛsɛ i la ni ɲaamɛ bolila u bɛ taa kun i la n'u bolilen i tɛ kun o la a ko e bɛ kelen minɛ ala kɛra o ko n tɛ k'i bɛ wari dɔ de fɔ n t'a minɛ ten dɛ i bɛ wari dɔ de fɔ
Sayyidina Bakar ko nya ka ala kama ko nya donki ya ka ala kama ni ne yelle ka nyame faninka ne ka doro metala ni ne bora nyongon fe magan ka ta Madina nan sera hijra baraji be ala ba be fara nyongon ka de Abubakar ma akonte ni reba fe ka ke ni teri kera ma yire kana ke waray ni reba fe ke ma doye ako wardo fo aye so ma prepare do fo Sayyidina Bakar ta fe kira ka to aye so ma prepare do fo nyamela ako amanaja ala kira yo bo ko dama Sayyidina Bakar kun gelme ke nyame kalfa muna ma jumenna kafirido atoka ko Abdullah ibn al-Urayqit akaslama ya amaslama ya tumami ni bengera Sayyidina Bakar kunye aye kafir ke wele ko basne mba fek ni kita yoro do taliban ma bibillahi de dia ika sara mana ke minye ibo fonye yoro min taliban ma mbe ni ka nganye yoro mi ko sabe na ma chima ko fiye ibitan no ka lase o yoro la ika sara e minye ofo Sayyidina Bakar ni fo kafir ke aye wari min fo kabitan nuwe sanu mutukal hagado Sayyidina Bakar matermelike ala wari ko so ala jon nubina Qur'ane ma boyfe ni dai wari mu vota terme anyo ye jenuna iranga minum bita hijila nu tara sotigi be wari min fu yo ta terme fengo fe na be do hijida fe iranga o ta terme ko bare o ye ala ko dai kafir ke sarafo yoro mi Sayyidina Bakar ye bore dayele ka sanu haketa ka di kafir ke ma kafir ke ka sanu mina ka black matarida ala kira bora Sayyidina Bakar fe anna Sayyidina Ali wele ako Sayyidina Ali ma ako ala jena mabbe ngaba maga Sayyidina Ali ko kadi mbi no fe tamala ala kira ko kiben no fe ngasa bite iben no fe ngasa bite ibitan soroye wali kalifa lembenna ni maa minnu tɛ diinɛ la u darana k'u ka kalifaw kalifa ma a kelen ka dɔrɔmɛ tɛ to na n b'a fɛ k'i to yan ni n taara n bɛ bɛɛ ka kalifa yiri la a y'a sɔrɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam ni nani ka fɛn kalifa ma a sigilen finikolon min na a b'a minɛ k'a bila yen a t'a dayɛlɛ k'a lajɛ fo e b'a dayɛlɛ k'a yira a la n'i y'a siri a bɛ bila yen a tɛ maga a la u ko maa min ni wariw kalifalen b'i la i ma nin ye ni walifalen na nana i ɲininka dɔ ka wari bɛ e dɔn k'a falen o la n'i y'o jiginni kɔnɔ dɔrɔn wari dɔ dunni b'i kɔnɔ wari kalifalen b'e la dɔ nana k'ale ka wari bɛ falen dɔ ka wari kalifa i dɔn k'ale n'a bɛ se ka falen n'o jiginni kɔnɔ a tigilamaa ka wari dɔ dunni jiginnen don i kɔnɔ o n'o tɛ a kalifalen cogo i b'a to a cogo la a tigilamaa ka n'a sɔrɔ a cogo de la alakira sallallahu alaihi wa sallam ka sɔrɔ kiriya mana magankaw bɛɛ y'a da alakira ko al-aminu danayama u y'a da alakira la ko sadiku ko tiɲɛfɔla a tɛ nkalon tigɛ maa si ye danayama don a tɛ nkalon tigɛ maa ye o de kosɔn wahayi nane a ma ni kuranɛ aya fɔlɔ jiginna ma n'o ye qara bismi rabbika alladhi khalaqa al-insana min alaq اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم فلا جينا على كرامة أما دلك جدو كل كان فلو كما كان فلو فوراي لا إله إلا الله وفوراي دومي كقرآن آية إنفاي ودوم من كما نيوغا ما دلك ومي فلو آية تشاية تقولا سكيلين مسيزي كاسي سنة دوما جروس دلين تالا تشاية سكيلين ماكا نياي نورو غوانزاندو نو سيدنا جبريل ما دلك ونيوغا ينفلو cɛ jiginna k'i sen ka dugukolo gosi kulu kɔnɔna don ji poyira jisubalen don ka seliji ta kira ka seliji ta ka arakan fila seli n'a ye fɔlɔ a ma deli k'o ɲɔgɔn ye ni bonyana ala kira masala a ma bonya a ma k'a fɔ k'a tɛ s'a kɔrɔ dɛ ani sira nana so a sira ne bɛ mun na hɔrɔn n'i ye ko daminɛ ka n'a tɔ a ka tila i la danaya n'a dar'i kan
kana maaw lajɛ danaya min dali min ka danaya de lajɛ danaya fɛn mana di maa ba kelen ni kɛmɛ bɛ dɔ f'i ma minnu tɛ cogo dɔn n'i y'i ka danaya baara dabila olu kosɔn i m'a kɛ ala kama o alakira bɔra kuluwo kɔnɔ ni la ilaha illallah fɔlɔ ye a nana se farakuru fɔlɔ min dalen ma ko assalamu alayka ya rasulallah a y'i kɔfila a ɲɛ tɛ dɔwɛrɛ la farakurun kɔ a nasi yiriju fɔlɔ ma ko salamu alayka ya rasulallah ka bɔ kuluwo da la n'o ye gaaru hira'i ye fo ka taa alakira sa a ka so kɔnɔ kuluwo fila de bɛ magan min bɛ yira maa la kelen tɔgɔ gaaru sawuri an bɛna bɔ magankaw bɛna labɔ a bɛ don min kɔnɔ gaaru sawuri ye sani ka la kuranɛ aya na amma a tun bɛ taa kuluwo min kɔnɔ ka ala bato ye n'u b'a fɔ ko jabali nuuru ala kɛra toro de kɔnɔ a tun bɛ kuluwo min kɔnɔ gaaru hira'i a bɔra yen sani k'a sa a ka so a mana se yiri ma salamu alayka ya rasulallah adamaden tɛ bɛ yiri n'a sera farakuru min na salamu alayka ya rasulallah a nana don min kan ko muso ma ko zamiluni a ye birifini birinna a ye birifini birinna muso ye birifini birinna f'a hakili sigila tuma a wulila k'i sigi a ko khashitu ala nafsi a ko n sirannen min yɛrɛ ko ma ne nana mɛ ni fɛn min ye n'i ma se k'a laban n bɛ kɛ yeko fila ye muso ko kalla ko kana siran ebshiri i nisɔndiya fo wallahi n ye n kali ala la la yukhzika allahu abada ala t'i malo fiyewu muso ye nin de f'a ye a y'a sɔrɔ muso ye hakilima ye a ye ala kɛra lajɛ taamasiyɛnw ni maa ni maa bɛ ɲɔgɔn fɛ i kan ka jogow b'a la i k'o dɔn ne delila k'o fɛ ye i ni teri min ye teriya kɛ san kelen san fila ni maaw ye ɲininkali k'a la k'o i teri sɔrɔ ma cogo n'a ko n t'a dɔn a tigilama fɛ teriya dabila bagan don parce que a tɛ fɛn dɔn ni adamaden jɛra n'a ye lɛri kelen kɛ ɲɔgɔn kan kan ka dɔ dɔn a la n'i ye san kelen kɛ kan k'o tigilama sɔn dɔn ni maa min t'o dɔn dɔrɔn o ye bagan ye kana taa o tigilama nɔfɛ muso ko kira ma a ko a k'a nisɔndiya ko ala t'a malo fiyewu bari ko ale ye ko damadɔ kɔlɔsi ala la ala kɛra la ko duuru ko a ye ko duuru min kɔlɔsi ala kɛra la n'o bɛ maa la k'ala t'i malo muso ye jumɛn fɔ a ye a ko innaka la tasilu rahima wa tasduqu alhaditha wa tuqri dayfa wa tahmilu alkalla wa tu'inu ala nawa'ib alhaqi a ko n'i ye i bɛ sinji tugu la ala t'o malo n'i ye i bɛ tiɲɛ fɔ maa ye tiɲɛ fɔ la ala t'o malo n'i ye i bɛ dunan fana na ala t'o tigilama malo n'i ye i bɛ maa dɛsɛlenw ta baga ala t'i malo n'i ye maa min ye ala ka masiba bolo banajugu wa walima ni balaw binna maa min kan i b'a a tigilama dɛmɛ maa bɛ nin ko duuru kɛ ala t'ala t'i malo muso ye nin de fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam a tɔgɔ de tun ye ko tiɲɛfɔla danayama ko Sayyidina Ali ka to a kɔ wali kalifa minnu b'a a bolo Sayyidina Ali k'olu di n'a y'o di k'u ban k'a ni Fatimaw ka taa a sɔrɔ Madinɛ Fawatim a y'a kɛ Fatima caman ye Sayyidina ale yɛrɛ denmuso tɔgɔ ye ko Fatimatu Sayyidina Ali ba tɔgɔ ye ko Fatimatu kɔlɛ tɔ ko Sayyidina Ali k'o ta a n'u ka taa sɛgɛrɛ Madinɛ a taalen kɔ a ko kelen sa n b'o ɲini fɛ i b'o kɛ su in na ne ka dilan i b'i da n ka dilan kan bi n ka birifini i b'o biri la birifini in birilen ko i la foyi tɛ birifini in sɔrɔ k'i lasɔrɔ dilan kan ni hɛrɛ tɛ a dun y'a sɔrɔ murutigiw de kɔngɔnnen bɛ ala kira fagali kama sallallahu alaihi wa sallam Sayyidina Ali ta u m'o fɔ o t'u bolo ala kira ta t'u bolo sango Sayyidina Ali ta Sayyidina Ali ta t'u bolo sango ala kira ta danfɛn adamaden i tɛ se foyi la ka ɲɛsin Alahu Taala ma se ci ye i mana ye fɛn kɛ ala de y'a nɔgɔya i ye n'a ye min gɛlɛn min i t'o sɔrɔ o tuma maa k'i wakali sɛmɛ ala la sanga ni wagati bɛɛ ala kɛra wakali kun sɛmɛ bɛ Alahu Taala la sanga ni wagati bɛɛ a ko Sayyidina Ali ma ko i bɛ n ka birifini biri n na k'a da foyi tɛ birifini lasɔrɔ i lasɔrɔ ni hɛrɛ tɛ nin don de u b'a fɔ Ali tɔgɔ ma ko Sajja tɔgɔ dara Sayyidina Ali la nin don a ye koba dɔ de kɛ Sajja biburdati rasuli a ye biri kira ka birifini na Sajja karisa ye meleke biburdati a y'a ka birifini meleke a la a ye kira ka birifini meleke a la o de kɛra Sajja bon a y'o fɔ tuma min ka tila sa a bɛ baara tɔ minnu kɛ a y'o kɛ tile fɛ mankanw hakili la ko kira tɛ foyi kalama olu t'a la ala y'olu ka plan bɛɛ ɲɛfɔ ala kira ye sallallahu alaihi wa sallam ala yɛrɛ bɛ k'a ta dulon la mun bɛna kɛ furu gɛngɛlɛ fo su nana ko su kolen denmisɛnw labɔra cɛkɔrɔbaw fɛ ka muru d'u ma ka t'u sigi yɔrɔ la maa kana bɔ yen ka taa yɔrɔ si sango i kana na a t'a fɔ maa ye a kana se ala kira tulo ma la ilaha illallah muhammadu rasulullah kira y'o to a ka da la
denmisɛnw nana jɔ da la tuma min a y'a sɔrɔ cɛkɔrɔbaw ko denmisɛnw ma n'a taara n'a ye fɛn fɛn a bɛ n'a fɔ an ye u y'o bila n'u ye kira faga ko ka n'a ɲɛfɔ u sigilen b'u ka tabadaga n'u ka dulɔ min na olu nana sigi alakira da la min alakira sallallahu alaihi wa sallam fa akhadha haflata turabin buguri tɛgɛ fa ɲɛ kelen a y'i tɛgɛ fa buguri de la ncɛncɛn k'i tɛgɛ fa a la a ye i jɔ ka buguri yuuru kafiriw kunna a ma yuuru ni gansan ye dɛ ala wala yunabbi'uka mithlu khabiri maa si se ka ko ɲɛfɔ adamaden ye ka tɛmɛ a dugulen kan ala ka ko dugulen ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam ala ko a dugulen ye alakira ye